Anabanikana ka kɛ balo tɔw joli la u bɛ kɛlɛ kɛ ni tɔw tɔgɔ ye u bɛ wari sɔrɔ ni tɔw tɔgɔ ye mais yɛrɛ tɛ ouais Kidal n'i ye mɔgɔw ye ka armée malienne jansa ka bola nɔfɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye fo Tɔnbɔkutukaw bɔra ka dɔn kɛ ni Asimi fasa ye ça veut dire que nordistes bɛɛ tun faralen tɛ Sema kan Mali jogoya la o fana ye tiɲɛ n'i ye ja lajɛ n'o tɛ n'u bɛɛ tun faralen ɲɔgɔn kan Sema mɔgɔw bɔtɔ u tun bɛ bɔ u nɔfɛ walima u tun b'a fɔ ko Sema ko tɛ ko olu yɛrɛ de tɛ fɛ armée malienne ka don Kidal donc i b'a jira k'a fɔ Sema mɔgɔ damadɔni de tun kɛlen don k'u bugu Kidalikaw nin kan ka sɔrɔ kɛ n'u tɔgɔ ye nin de ye kuma tiɲɛ ye o de ye kuma tiɲɛ k'a yira k'u tun bɛ ka fɛn o fɛn yira u ka militaires ninnu a bɛɛ tun ye wuya armée malienne donna Kidal an ye Kidal photo ye mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen yɔrɔ n'i ye Kidal population n'i y'a tilan Kidal dugukolo la troisième point kun n'a kun o lamini i b'a dɔn hali mɔgɔ kelen t'o kɔnɔ